Alhamdulillah rabbil alamin. Ami ala fo ka ala barkada ka o yira fo ko seba ka wuli ka jo na ka kesirla dandi fo le mina wala ami ambadon fo male kono ani male ko kan surtout français ami français fo ko seba ka amerique fo ka fo ke allemagne na ka sisi fo dandi fo le mina mi fo le ga wona ko seba ka braza fo bi kuma sura mi bela jile fo male kono ani male ko kan mi befo ka bon ko ya ka damna ko mun ena ko mun 6 amma bela jile fo dandi fo le mina wala mi bela fo ko seba dandi fo le mina comme bada chugo na mo do lente bela bu ablay de do wala anti ma chama mbake parce que anya yi ka fo dani mana ka fo ma be aminige anti no wati ka ba parce que ame minge d'habitude mo bo donc do wana ngoti ko ala yimi no ko wasage donc anye ko chama ngai jumana kono sa ani jumana ko kan kanu nyon ya wajibi anga to ka video ke pour que ko fana mbo kumbona wato lo ambo ti bashi na raso na matanga ambo lendo ni alay wati do irana anga munuke bon amu de dorabi no de la kanga video ke bi na raso na wala comme avoir dans tout on flega bo ça 2020 kono so ne mena do 2021 kono donc la mi do ke kuswe o sangora mi no kumanga ala ka heda ambela jilema nan do na ko no fana la mani ala fe ala heda ka ambela jilema ka ka so we ka ma jona basigi no mali ma be mi do ga jona no mali ka ni mo go fe fana be ka to ka do ke jona ye parce que mimi amako lobby fana o do de donc on ga do ke or intara jenrora intara maga kuma be mi do ke jona ye mi al kabala wati mina mim kara musul kono wati madina mi do ke mo tamo yo video yi donc toujours ame do ke kuswe anga jona ye surtout anga mago munu bira kelena main ala fe ala ya fakuma ala bo fara siku suba mo chiti ala fe ka fo anga jona no mali ku gona nyina tugo shila mago munu chewo fatra kelena muso be amule no yo fira toy ko anga nyina ko wati shi anga de men nyusumo wati bira jina parce que jamana ka de gon bain na ya gitem na a chambi fana a chamay parolo do kula yaay parce que ala kra alayhi salam ay mi foanye dine re sraka ani la demo kono firato anga hinula anga hinda bela jina surtout mo mo me firala anga hinula parce que mo mo ci bina anga jamana le koso donc faso kera le do donc bino de la donc o yam o muso no o yam pega firato de donc ami do ku ye ka yimu fe ko kana dimi anga jamana ko no do dimi na do on halagi de parce que amadu de kunino mais onu tabe ko nyaji che o do ga jamana fana ye lo ka do wemne mo me firiala ma yimu fa do ke anga jamana ye parce que ani o de no no ya nga yetme do yi o do ga jamana ye lo ka do te bi choshira donc ga ho jamana tugu fana ye o kana yino lo ko haltula no yi do ke tra wemne donc ma yin ala fe mangami mi anga jamana kono ka damne kidal fo kay an do ke la ka beba su dama wati na stan so marala no nyona fanye kata jabari konna no fe inshallah comment dire farabugo ambaru no farabugo we de gumena bi makala ma de gumu ka bi makala ko so amani ala fe ala ka de gumu nguli amun shirki ala fe wala fana ami do ke wati be ambare mo me male kono ami do ku ya ni male ko kan ami do ku ya we fe mo in tuma fa la kan wa chama mo le kuma be ka papier kula donc ami do ke ala ka papier ko la kan wa parce que ça là na ba sa ko ko bi la gela kusure mo do la donc ma yin ala fe mo mo ni papier ni la do na ko fe ala kan wa ala kan wa mo de so ko yi chama mo le so ko yi na fana ala ka so du ma France Amérique ala ka so do kusure amu ni ala fa la ko wa wala fana chama mo chama de ba mo le ko ngula furuko wola mali kono ya ani mali ko kan o furu yama in ala fe ala ka furuko no ga obiye amu ni seti ala fe bref comme mo chama ya anwele fana gese ko la parce que ndela ka fanga barola ngo mo
i bɛ si ka ala deli ala k'i don alikina kɔnɔ mɛ ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ye o tɛ se ka wurudi ye o ye solution de ye n b'o fɔ waati bɛɛ o la mɔgɔw bɛ ɲininka kuma bɛɛ ko garisɛgɛ baara cogo di nafolo baara o an ti kuma caman foyi k'o kan parce que ala ko kɔnɔna kɔnɔ k'a ye diɲɛ di mɔgɔ min ma o ye nasara de ye a b'a dɔn k'a fɔ nasara tɛ kalawakɛ kɔni a tɛ kalawakɛ a tɛ wurudi kɛ mɛ a bɛ fɛn min ɲini diɲɛ hɛrɛ la ala y'olu d'a ma donc ka diɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ko ye o tɛ wurudi ko ye tuma dɔ la an b'a fɔ ko o tɛ ala ko yɛrɛ fana ye voilà mais o bɛ bonya mɔgɔ hakili ma parce que ala ko an ma de ko a ye jeri jɔn ma nasaraw voilà nasaraw fɛn hali an filɛ ka video min kɛ tan jɔn y'a dilan nasaraw de y'a dilan donc ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ wurudi ko ni o tɛ olu ko sugu t'o ye quoi i bɛ sigi ala kɔni deli tari ala ni don a ka alikina kɔnɔ i bɛ ɲumanyaw kɛ ça veut dire i bɛ ko parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ a girin kun ye mun de ye cɛ ani muso faama ani fantan an bɛ girin sunu tile mɛ mun de don ko kelen pe i b'a dɔn wa i ka balo i ka sa i kana malo e o ne o layɛbagaw bɛɛ ta kun ɲini an ka balo ka sa an kana malo est-ce que i y'a faamuya voilà o ye adamaden bɛɛ ka girin kun ye i ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo mais o bɛ sɔrɔ mun de fɛ i ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo mun de b'o kɛ i bɛ ala deli tuma dɔ la tari ala k'i bɛn ni sababu ɲumanw ye bari diɲɛ ko ye sababu de ye sababu o ye misali y'o d'i ma sisan n ko nafolo sɔrɔli o tɛ wurudi ko ye ni mɔgɔ min y'a fɔ ko bɛ wurudi kɛ i bɛ wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ dɛ wurudi kɛ k'i bɛ nafolo sɔrɔ mɔgɔ si se so kɔnɔ ka wurudi kɛ ko i bɛ wari sɔrɔ yen nɔ sababu de bɛ ko la sababu bɛ ko la tuma dɔw la i bɛ i ka ala deli kɛ o ye yanni ala cɛmancɛ parce que n'i bɛ ala wele a condition ala wele condition dɔ b'a la mais k'a fɔ de k'i bɛ ala wele k'a ka wari d'i ma k'a b'a d'i ma non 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 o tɛ dɛ i yɛrɛ ni ala cɛmancɛ ko bɛ yen nɔ parce que tuma dɔ la ni kɔnɔ ganna ni ala wele i ka hamina ko dɔ la o bɛ dilan mais jɔnni b'a dilan ala tɛ jigin ka na dilan o ye sababu dɔ de ci ma sababu o de la i bɛ sababu adamaden bɛ sababu ɲini min dala k'a f'i ye ko i bɛ nafolo baara n'i b'a kɛ ni mun ye n b'a fɔ ko za wagati parce que kɔrɔfɔ bɛɛ b'o dɔn za wagati mais kɔrɔlɛ bɛ a bɛ kɔrɔlɛ bɛɛ kɔnɔ mais mun de b'a to i bɛ wari sɔrɔ a la mun de b'o kɛ n ko solution de ye i kan ka nin kɛ ka nin kɛ ka nin kɛ n'o kɛ dɔ wari d'i ma de a banna sinon que ne za wagati hali n'i y'a kun i tɛ wari sɔrɔ kɛcogo de b'a la donc n bɛ fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ fɛnɛ faamuya parce que ka diɲɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ye dɛ ayi o tɛ se ka seli ye n'o ye se ka seli fatantigi y'a fɔ jamana kan makan jamana kan fatantigi kɛ yen nɔ parce que kaba bɛ yen nɔ n bɛ bɔ yan kuma bɛɛ an tɛ taa fu fana an bɛ wari de bɔ ka taa makan voilà an bɛ taa mun ɲini an bɛ taa ala de ɲini mais dɔw fɛ ko ni n taara makan i bɛ wari fɛnɛ sɔrɔ makan o tɛ dɛ i bɛ bɔ n'i ka wari ye yan nɔ de ka taa makan voilà ni i ye dɔrɔmɛ kelen yuruku makan o b'i bolo tigɛ donc i bɛ taa ni wari de makan ye nɔ fana n'i bɛ na fana i bɛ wari in bɔ yan nɔ ka taa makan hakɛ t'a la a ka ca i ka billet avion wari ka ca n'i taara makan fana i bɛ wari min dun o ka ca parce que fɛn fɛn san mali la yan nɔ dɔrɔmɛ 100 n'i taara makan 400 don oui donc n bɛ fɛ mɔgɔw k'o faamuya parce que waati bɛɛ an bɛ taa makan k'a fɔ an bɛ taa wari ɲini makan kan o tɛ non an bɛ bɔ n'an ka wari ka taa makan de ye donc an bɛ taa jumɛn na o ye alijinɛ ko de ye n tɛ ko wɛrɛ foyi tɛ tari n'an taara ala k'a nɔ alijinɛ kɔnɔ an ne kɔni ta ye o de ye n bɛ taa ala de deli o la parce que mais n bɛ taa ni wari min fɛnɛ makan ala b'a dɔn o ye n yɛrɛ wɔsi de parce que n ti diɲɛ baara foyi kɛ n ka idea kɔnɔ n ka baara yɛrɛ min ye mɔgɔw b'o dɔn n bɛ yiri baara kɛ n bɛ banaw furakɛ ka adamaden dɛmɛ ka garisɛgɛ ko la n b'o kɛ mais n y'a fɔ olu ni ala ko tɛ kelen ye dɛ an bɛ ala de wele n'an ye fɛn min kɛ ka di mɔgɔ ma ala ka barika don olu la an b'o kɔni kɛ mais k'a fɔ ko an b'an sigi ka wurudi kɛ ko n ka wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye
mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɛ diɲɛ dɛmɛ fɔ bi ka i b'i sigi ka wuli k'i wari sɔrɔ o tɛ tiɲɛ o ye donnen ko la kɔnɔ o t'i yɛlɛma yɛrɛ fiyewu ka diɲɛ sɔrɔ wuridi ko t'o ye foyi t'o ye nafolo baara la fɔlɔ n y'o f'i ye n'an ko an bɛ nafolo baara kɛ ka d'i ma sisan an bɛ mun f'e ɲɛna kɛnɛ kan an b'a fɔ an bɛ za waati baara kɛ ka d'i ma za waati an b'a baara donc n'i ye za waati baara o yala tɔgɔ de ye a y'a fɔ cogo de mais muru b'a dɔn min don n'i ye za waati baara ka di adamaden ma a nacogo yɛrɛ yɛrɛ la nafolo ko sira kan n'i ye tile saba kɛ n'i ma nafolo sɔrɔ tile wolonwula ma nafolo sɔrɔ tile tan ni kelen ma nafolo sɔrɔ o tɛ tiɲɛ parce que taabolo de b'a la i bɛ wari sɔrɔ ni sababu min ye kɔrɔna ye a fɔ i ɲɛna mais ni o ni i b'a kalanni min kɛ kɛnɛ kan olu tɛ o cogo wɛrɛw b'o la an t'o fɔ dɛ mais cogo wɛrɛ b'a la ou bien k'a fɔ k'i bɛ segin ka kɔrɔna gosi k'i wari b'a la o tɛ tiɲɛ kɛcogo de b'a la masalan n bɛna n tɛ waati baara dɔ fɔ moridenw ɲɛna u k'o kɛ k'a lajɛ tan moridenw k'o kɛ k'o lajɛ n'i ye za waati labɛn sisan ani jɔn bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i n'a an ati n'a k'ale k'aw sara fasali dira bɛɛ wani hari i na siya ni a ka hula bɛ taa siɲɛ tan de don a hindi bɛ yen nɔ n'i y'a bɔ i b'a kɛ mun de la fɛn ɲɛnama jumɛn na sɛ kulu 100 i b'o kɛ kulu 100 de la parce que sɛ tɛ ban don olu la fo a diɲɛ wuli n'i y'o labɛn o cogo la aradu de b'a la n'i y'a kɛ ka sɛ don i bɛ wari sɔrɔ tile 3 o diyagoya ye mais mun de la i bɛ wari sɔrɔ sago de bɛna wari d'i ma dɔ de ala bɛ dɔ de kala ka na nafolo d'i ma o diyagoya kɔni de c'est authentique n'i m'a sɔrɔ tile 3 tile 7 n'i ma nafolo sɔrɔ i ka ko bɔnna ne yɛrɛ n'i ye nafolo n'i y'a labɛn sa wari ni ne y'a labɛn ka di i ma sisan bɔn n b'a fɛ i bɛ taa a dun de i yɛrɛ b'a sɛ de dun n b'a labɛn mɔgɔw d'e ma n tɛ wuri t'a la dɛ wuri foyi t'a la kɛcogo dɔrɔn de don n bɛ nin kɛ ka nin kɛ dɔrɔn n b'o kɛ fɛn dɔ ye n'i ye i bɛ fɛ ka te wuli sisan i bɛ mun kɛ i bɛ saribɔn ɲini ka na n'a ye i bɛ ji kɛ barada kɔnɔ k'a sigi i bɛ te k'a la ni te k'a la n'a mɔnna i b'a suru i bɛ sɔrɔ ka i b'a min maa o tɛ wuridiko ye o olu tɛ wuridiko ye foyi foyi o ye kɛcogo dɔrɔn de ye mɔgɔ min fɛn toto bɛ kɛ fana n'a b'o de dɔn n'a nana ni a bɛ ɲɔ ni fɛnw kɛ ka toto a b'a dɔn a b'a nabɔ o fɛn de don o ye nafolo baara de ye k'a fɔ ko jinɛko dɔ de don fɛn dɔ don non non n'i y'a fɛn o fɛn n'i y'o kalan n'i y'o dɔn n'i y'o bɛ ɲɛ o t'i yɛlɛma o man ka yɛlɛma yɛrɛ n y'a f'i ye an ka baro la a ka ca o mɔgɔ ye mɔgɔ de ye mɔgɔ ye mɔgɔ de ye dɔnni ko sara kelen de i tɛ min dɔn i t'o dɔn i bɛ min dɔn i kan k'o dɔn i se ka faamuya donc dɔnni na kabi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ bɔ an daga dugu la ka na mali la a bɛna dɔnni ɲini surtout an fɛ bɛrɛdugu an bɛ waso ni o kɔni ye parce que dɔnni bɛ yen nɔ n y'a f'i ye dɔnni sugu ka ca bɛrɛdugu natara dɔnni bɛ yen nɔ laturu la caman bɛ sigi k'a fɔ bɔn n bɛ laturu fayida d'i ma i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ an k'olu to yen sinon laturu t'o fɛn ye non laturu t'o fɛn ye laturu n'i ye laturu bɛrɛdugu n'i bolo don laturu la fɔlɔ cogo b'o la wala k'a kɛ ko min sigi ka laturu da dɔrɔn non o tɛ se ka kɛ i bɛ don ni laturu i bɛ bolo laturu la o cogo bɛ yen nɔ pour que i ka se ka mɔgɔ yɛrɛ dilan laturu la fana olu cogo bɛ yen nɔ mais ne k'an sigi ka fɔ bɔn i bɛ lasana kɛ tan i bɛ lumura kɛ tan n'o kɛra o bɛ nin kɛ o bɛ nin kɛ bon a fɔlɔ ka nɔgɔn mais laturu bɛ mɔgɔ hakɛ bɛ mɔgɔ sa diɲɛ dugu jɛ o dugu hakɛ foyi t'a la laturu ka laturu da ka se t'a ɲɛdɔn o ti kɛ o ye kalan de ye c'est à dire i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka tobili kɛ toujours i bɛ fɛ ka tobili kɛ bon f'i ka tobili fana kalan kɛ fɛn o fɛn n'i b'o de kɛ f'i k'o de kalan kɛ voilà ni fɛn o fɛn n'i b'o kɛ f'i ka kalan de kɛ an fɛ yan nɔ sisan sɔrɔsikɛ n'a bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la tukura kɛ a bɛ taa ten wa yɛlɛma ten wa n ka bɛ formation de kɛ formation de kɛ ni kalan de kɛ ka kɛlɛ kalan kɛ voilà a bɛ wuli fana a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ fana na parce que a ye kalan dɔ de kɛ a bɛ jabe fara ka dɔ de kan mais ni mɔgɔ min tɛ se kɛlɛ la ni hali ni diɲɛ marifa bɛɛ d'i ma k'i ka taa ani fu bɛɛ ka kan
ala ko ka ci to nyeno mais est ce que ni tara est ce que mi rafa la turu be kedi ni mo la turu di ima ka nyefi ka ke tanga mi kala ni ya ke abi mo kusa ba fa kaki kanali abi kanali et à mon vlet non donc ami la turu bon la turu comment il faut le manier ni non non c'est la première fois comment la turu parce que en tu au second on a contrôle la main et tu la fonte non on est encore parce que il veut donner ça là beaucoup la fleur il veut beaucoup min don il t'aime don le ma comme ça va venir là moi même le bon non voilà ben donc merci pour nous konunga mais oyole voilà kabi jekuno don we brelu tane don yede tane brelu ali kuno ali biabe mais ta don hein don et donner que zirinda yo tike mo o tike ake wale ke kaira mo wala masara no le forme wo ina kuma be an ga male kono bi ame kulatu ko don bana d'accord don bana mais ballon vla jona ko tam no don wala tam ko de bare muli to jore muli ah ba non ka don da ha ga dole la don da ha ga dole la ba kuma de fo ika so no ah kuma be no mais nan dona donner la ko nana aya fuga mal dona ka farga ko ka kura ke bayi sa fuike mo fi na le don do suri clame kul la mekken min ken e go wole bayi ka foko bon ay non ko nga mal ko na la kayire donc wole la mal ko la maka kura wu nyen sa mo ka ki ba kwa ka ki ya beta don ba yo don ne ko na mo wala ko don ke ni bi fela dron ko be waro mi ngewa fenfla dron ba fo be ba ko fenfla ko a fo o gasa bare ni tra kan ko fe na fo ko barla clé fly bo fa o di la mala fla na bo do o musu ko bara o cha ko bara musu ka fe na ko me fe ka sa ka no fude ta ba ni tra kan ko fe do ko mala clé fly bo fa mais nya fe na fulu bara ni ngomo ke kle sa na ndafo ka kubona uti na mai muso bara la ni ya bara ke ni muso na mfe kuma fe ka saka na fulu mais wali sa wa fi na kle na manya dawo kle wulu la manya kle tana kle bengena woti la mai refi non ska ile mo fo kle mo so ni kle wo beke ala so no ulu ta la de ko yo ta wuru ko non ulu ni o kala ke muri do donc bi femme ne woli donc mais termine no de ko mo la mai na la fa la kan simolo mais mi fo wati be kala mo yina an ka yira kunyi mo ko yira kunle mo ko yira de idame na be fo mo ko be bo de na be la kan fa no je fam be kana malla kan ka ko yina wa don ko saraka ba ko bola gasga ko bola don ko saraka kan nembo voilà mais bidu ni la ko ke malaya mo ti kala flo mflani ni jamana chamanyala jamana chama fara fana fara la no tama magana fo ni ndonte voilà donc mita we ngole mita mese mi na mulike mais clé ça dit o ko kanu ya fa ma be nga to ka viro ke bon ale ba do ma ya dukuna mais min gara ya ba hali bela ma be ale nga émission na mi téléphone na blali mo ko be wole nyemi nga wa fotra bana jembe au séré voilà mais ka fo ne meta non donna bon ça tayro jami mbado on faut toujours la mi ya fa ni karamo fe mi ya fa ni nga do lo karamo fe ka ya fa ni nga lettre ma so fe ka ya fa ni nga jinatu ku fe donna ka mena jina ko yara nyafi no jina ko yara mi do lo nyafi no jama ko ka jina tege mo ko bela jele jina tege mo ko kle mo ko fla billahi mo ko be ne ma ngana do mo ko bela jele mo ko kle mo ko fla wa do na mo tigi fila ka jina tege mo duru mo woro tsaka gele jina ko ni do na ma nyere fina ya cho jina were ma nyi fina munte mu nche
mun de cɛ m'o f'i ɲɛna parce que bamananw ko ten ko fiɲɛda o nabaraya wulilen dɔ kɛ nin bɛɛ la voilà n ye min kɛ jinɛko la o mɛnna tɛ ko dogolen n ye min k'o bolo a mɛnna n yɛrɛ yɛrɛ n ye min kɛ jinɛko ka bolo kan o mɛnna voilà donc o de la dɔnnibagaw kan ka sigi ka kuma de quoi min ye min ye o kan ka dɔn k'a fɔ bon ni taara nin quartier in na karisa fɛ yen o bɛ se ka nin kɛ o de kan ka fɔ fɔlɔfɔlɔ karamɔgɔw tun b'o de kɛ dɔnni tun tɛ dɛ k'a fɔ ko i laturu da k'a fɔ taa segu karisa fɛ yen nɔ o bɛ nin kɛ non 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 o tɛ dɛ i b'a dɔn a bɛ se o de la ne b'a dɔn a bon amiru bɛ segu de a bɛ nin mara in kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn kɔrɔlen ne nana fɛ yen ka na fɔ n ɲɛna bon muso bɛ fɛ k'i janfa bon ne b'a fɔ bon ne tɛ se ka nin kɛ i taa segu i taa amiru fɛ yen nɔ a bɛ se k'a kɛ n b'a dɔn cɛw bɛ se k'o kɛ bon ne b'a fɛ ka visa de ɲini faransi bon tiɲɛ na n bɛ mɔgɔ dɔ dɔn a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni o bɛ nin kɛ o bɛ ka domaine de o b'o dɔn quoi ne yɛrɛ b'o dɔn donc min ci t'a fɛ dɔrɔn o b'o kɛ e fɛnɛ t'o tigi fɛ i b'a fɔ bon tiɲɛ na ne bɛ fɛ ka ɲɔ de sɔrɔ n bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ ka ɲɔ sɔrɔ bon tiɲɛ na mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ yan nɔ o ye Abilaye de ye i bɛ n fɛ i m'o de kɛ n m'o de dɔn mais mɔgɔ wɛrɛ k'a bɛɛ dɔn o tɛ tiɲɛ o mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn non non mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ dɔn kalan ye fɛnw bɛ kalan de ye fɛnw bɛ kalan de i bɛ se ka dɔnni damadɔ dɔn dɔnni tan i bɛ se k'o dɔn i bɛ se ka musoko baara kɛ i bɛ se ka nafoloko baara kɛ sɛnɛ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka fɛn dɔ i bɛ se k'o kalan kɛ olu dɔn dɔnni kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ mais k'a bɛɛ dɔn o tɛ se ka kɛ o masalan fɛnkɛ mɔgɔ ka hakɛ to mɔgɔ bɛ ka n wele dɔn kalan na kalan ye fɛnba de ye yɔrɔ an ka karamɔgɔ caman bɛ yen u ma kalan m'o fana f'i ɲɛna dɛ mankan ci ni kalan tɛ kelen ye u ma kalan quoi voilà soit ni kalan yɛrɛ ni kalan na n m'a fɔ ka kalan ka c'est à dire kalan ni kodɔn tɛ kelen ye voilà c'est kalan ye ladamu bɛ yen o bɛ kalan quoi ladamu bɛ yen parce que sisan an bɛ ka kuma n faw bɛ lamɛn n baw bɛ lamɛn n denw bɛ lamɛn n kɔrɔ bɛ lamɛn fana donc f'i ka kuma ni hikima de ye o ye bonya de ye mais kana i sigi ka kuma façon dɔ fɔ i faw b'i lamɛn i baw b'i lamɛn mais depuis yen nɔ i yɛrɛkun dɔgɔya o tɛ man ka kɛ donc ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an kan ka ɲɔgɔn bonya quoi donc n bɛ yafa ɲini dɔgɔw fɛ parce que vidéo kɛ filɛ ne ma dege a la o donc n'i ye ɲininka ko n bɛ min dɔn n b'o de f'i ɲɛna donc nin y'a bɛɛ lajɛlen de ye ni i tɛ min dɔn i t'o dɔn i bɛ min dɔn i kan k'o dɔn n bɛ jɔ yan nɔ parce que mɔgɔw b'an kɔ n bɛ foli k'aw yɔrɔ la n bɛ dugawu kɛ an ka jamana n'o ye Mali ye kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ dugawu kɛ Mali ye waati bɛɛ n bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ maliyɛnw fana ɲɛna n'u taara Makan ɲɛna u ka dugawu kɛ kosɛbɛ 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 parce que sani Umaru bɛna dayɛlɛ u ka dugawu kɛ ni Ala y'a nɔgɔya fɛnɛ ma n'an taara an dugawu kɛ donc bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye o de b'an bolo la an bɛ jɔ yan nɔ k'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم سبحان ربي العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين شكرا